Ambalma bamanan kamenaw je ani muso demise ani mabakoro aw munu klobe aw na Mali kono fo ka taa se Mali kɔ kan aw ka sɔgɔmada foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw to aw sigiyɔrɔw la nɛgɛ kaɲɛ 8 o dafala radio Royal FM sababu kumabulon kɔnɔna la waati kelen o de filɛ nin ye Ziangolo dugu ani a lamini bɛɛ lajɛlen na lamɛnbajɛkulu o waati kelen de fana bɛ aw ka kunnafoniw lase waati kofɔ aw ye kunnafoni minnu n'an bɛna u walawala aw ye bi sɔgɔmada in na o jɔsenbaw de filɛ nin ye Bamako laadala dugutigiw ani diinɛ ɲɛmaw olu bisimilalen kɔ jamana ɲɛma fɛ Asimi Goita an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo ni o bɛnna juma ma jamana ɲɛma a ye kunnafonidilaw olu bisimila sankura o hukumu kɔnɔna la an ka jamana minisiri min n'ale ka baara ɲɛsinen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma a bɔlen kɔ Alize a ye i kunda Abuja kan ni o ye Nigeria jamana o faaba ye jamana ɲɛmaw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ mun ye Rusi sɔrasilakaw ye u bɛ an ka jamana kɔnɔ nga minnu nalen bɛ olu bɛ wele de instructeur militaire Mali ye pangulu minnu san ani kɛlɛkɛ minɛ minnu san Rusi jamana bolo Rusi sɔrasi minnu bɛ an ka jamana kan o bala ka an ka cɛdenw olu de kalan o baaraw o minɛw baarali la Sumelu Bube Mega an ka jamana ministri ɲɛma kɔrɔ do a nɔfɛmaw kunungo u bɔla ka taama an ka jamana kiritigɛ bonba ɲɛma ni o ye Cour suprême ye ka ɲini u fɛ cogoya minɛ a bɛ se ka bila ka taa furakɛli gun kan jamana kan sabula bi lahalaw ka gɛlɛ a bolo kosɛbɛ kɛnɛya nasiraw la ni kunnafoniw ka farafina ani jɛnselikɛ naani taw ka an bɛna o de walawala aw ye sanga damadama kɔnɔna la kuma bara Abdul Jalo Karim Sidibe ale bala ka baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi anw ye o y'a sɔrɔ Bujalo bɛ nɛgɛw karafe la ka sanga ni bi sibiri janvier kalo tile 8 2022 o tola lamɛnbajɛkulu ne ni aw an ka Ala barikada ni k'a ɲini a fɛ a ka ni sahaba bɛɛ an ka jamana ba Mali kunnafoniw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo ni o bɛnna juma ma janvier kalo tile 6 san 2022 camancɛ fanga ɲɛma Asimi Goita a ye kunnafonidilaw olu bisimila kuluba a ɲɔgɔn ye kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ kɛ gɛlɛya caman na sabula banajugu min ni o bɛ anw senkɔrɔ coronavirus o kɔni b'a la ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ minɛ sisan nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen ni laada in ma se ka bɔ a ma laada tɛ dɔwɛrɛ ye san o san jɛkuluw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka taa foli bila jamana ɲɛmaa la ka ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛma min ye maison de la presse ni o ye kunnafonidilaw olu ka soba ye o ɲɛma Banjugu Dante fo ka taa se kunnafonidilaw wɛrɛw ma jateminɛw kɛra salon baaraw taabolow kɛra cogo di kunnafoni dili o gun kan an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ka bɔ yen don nataw la mun ni mun de kan ka kɛ walasa kunnafoni
a latika ani a sanuma o bɛ se ka ta ka di jamanadenw ma cogoya minɛ sabula bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye kunnafoni ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamanaw olu ɲɛtaa walew la zango an bɛ bɛjɛ fanga min kɔnɔna la a tɛ se ka taa abada ni kunnafoni o kɔni latika tɛ min ye Banjugu Dante a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don salon kɔni baara caman bolo dala nga min kɔni ye kunnafoni dilaw ye u ye gɛlɛya caman sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni tununa maamu ta yɔrɔ dɔn hali sini awa dɔw fana minɛlen bɛ ka bila kaso la ka sanga n'u ka baara taabolo ye min kɔni ye jamana ɲɛmaa ye a ye layidu ta Banjugu Dante ye k'a fɔ ale n'a baarakɛɲɔgɔnw olu bɛna u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa minnu kɔni n'u datugulen bɛ u bɛ se ka labila cogoya minɛ o kɛnɛ kelen kan tasibila kɛra ka taa maa o maa ni o bɔnɛna a nin na ka sanga ni lakanabaliya ye an ka jamana kɔnɔ a kɛra sɔrɔsi ye walima ni a kɛra sivili ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Banjugu Dante a ye foli ni waleɲuman dɔn ka o bila Asimi Goyita la ka sanga ni a ka cɛsiri ye kunnafoni o hukumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ o misaliya ye mun ye Maison de la Presse ni o ye kunnafoni dilaw olu ka soba ye jamanakuntigi fɛɛrɛw sigi sen kan walasa so kofɔlen yɔrɔ minnu ni o cɛnnen don a la o bɛ se ka dilan cogoya minɛ nanzaraw bɛ min wele rénovation o bɔlen kɔfɛ min kɔni ye baarakɛminɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la subahana mansinw a ye olu di Maison de Presse ma fo ka taa se bonyaw caman ma hali ni a y'a sɔrɔ baara kɔni nata o de ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ Banjugu Dante ale bɔla ka ɲɛfɔ cogoya minɛ ka tila ka ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a ka i jilaja cogoya bɛɛ lajɛlen na a k'a seko ni a damayira a ka o kɛ kunnafoni dilaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Banjugu Dante ni a baarakɛɲɔgɔnw y'a jira k'a fɔ lajɛrɛba min kɛra malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ wele Assise nationale de la refondation awa olu ye a jaabiw ye min fana ye kunnafoni dilaw ye olu bɛna u jɔyɔrɔ fin walasa layidu kan minnu ni o ta la laɲini ninnu kɔnɔna na olu bɛ se ka sabati cogoya minɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama Asimi Goyita kumacɛ kumana a ye foli di kunnafoni dilaw ma ka sanga ni u ka cɛsiri ye sabula kunnafoni dilaw olu de bɛjɛ fanga o kɔlɔsibaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ale bɛna a seko hali bi ani a damayira ka o kɛ kunnafoni latika bɛ se ka se jamanadenw ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen sabula min kɔni ye Mali ye a tɛ se ka jɔ abada ni maliden bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kuma kɔni kun bɛ senna a mɛnna kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka jamana kɔ kan kunnafonidila minnu bɛ yen olu bɛ a kuma fɔ nka jamana ɲɛmaaw b'a kalontigiya nka kunungo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ min ye Irisi jamana sɔrɔsilakaw ye olu bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi o sɔrɔsiw kun dagalen bɛ yɔrɔ min n'a bɛ wele kan ni o y'a bila a bɛ kalo kelen bɔ seereyaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye Irisi sɔrɔsilakaw ye o kan kɛrɛfɛ Mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don u bɛ Tɔnbɔkutu nka minnu bɛ Tɔnbɔkutu maaw hakili la mun don o tɛ kunnafonidilaw fana bɛ ka min fɔ o fana tɛ Irisi sɔrɔsilaka minnu bɛ Tɔnbɔkutu u bɛ wele de instructeur militaire o tɛ dɔwɛrɛ ye nin kɔsa in na Mali ye kɛlɛkɛminɛw san Irisi jamana bolo n'a dun ma ɲɛ i ye kɛlɛkɛminɛ san maa bolo a ka kan a kɛlɛkɛminɛ baara kɛcogo a ka o yiri la Irisi sɔrɔsi minnu b'an ka jamana kɔnɔ u bɛ o kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna la i n'a fɔ Mali ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ cogoya minɛ olu ma kuma yɔrɔ foyi ye o la olu fana ma o yɔrɔ
baasi man ye nka min kɔni ye kunnafoni sow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔ kan dɔw y'a seereya k'a fɔ n'i taara Mopti bi walima Segu awa i kɔni bɛ Irisi sɔrasilakaw u caman de ye ni o ye Wagner ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Europe jamanaw ye olu y'a jira k'a fɔ Mali ɲɛmaaw bɛ ka min fɔ tiɲɛ tɛ a la min ye Wagner ye siga t'a la a dalu b'olu bolo olu de bɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti fo ka taa se Segu o mara ma kunnasini min kɔni ye pankulu sidɔnbali dɔ ye o tɛmɛna anw ka sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ kan Mopti kɛrɛfɛ o pankulu kofɔlen a yɛrɛ kun tɛ sanfɛ kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka sɔrɔsiw kɔni kuma caya kosɛbɛ sabula nin waati na gɛlɛya min bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama lakana gun kan n'a fɔra ko pankulu kana tɛmɛ e kunna e tɛ pankulu min siya dɔn maa min b'a kɔnɔ e t'o sugu dɔn awa a bɛ maa kuma caya kosɛbɛ an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ koɲɛw ma ni o ye Abdoulaye Diop an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɔlen kɔ Alize ni o ye Alizeri jamana ye ni ani Alizeri jamana kuntigi Abdel Aziz Tebboune ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya a ye i kunsi Abuja ma ni o ye Nigeria jamana faaba ye alamisa tɛmɛnen Nigeria jamana kuntigi min ye Muhammadu Buhari an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ye Abdoulaye Diop k'a bisimila nka min kɔni ye Muhammadu Buhari ye ale y'a jira k'a fɔ olu bɛ n'u seko n'u dayira seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana ye min ye Mali ye nka a ka kɛ farafinna tilebiyanfan olu ka kulunba ni o ye CEDEAO ye o ka sariyaw kɔnɔna la Nigeria jamana kuntigi a ye ni kunnafoniw di waati minɛ an ka jamana ɲɛmaa Asimi Goita o ka maa sugantilen wulila ka se a ma ni o ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ fanga ye a bɛ se ka sigi ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya minɛ Mali ani Nigeria bɛna baara kɛ nka a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ bila CEDEAO o ka minɛ de kɔnɔna la walasa cogoya minɛ dɛmɛ o bɛ se ka se Mali ma Muhammadu Buhari y'a jira k'a fɔ jamana bɛɛ lajɛlen ni a ka kungo don kungo bɛ bɛɛ lajɛlen dala i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ minɛ sisan olu yɛrɛ min ye Nigeria ye terroriste kɛlɛ olu ye caman kɛ a la hali bi fana olu bɛ a kan nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen sariya bɛ sariya la an man ka pan olu kunna an ka jamanaw olu yɛrɛ ka hɛrɛ kama nka hali bi min ye Muhammadu Buhari ye o kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ani Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la to min bɛna da o kan walasa cogoya minɛ gɛlɛya minnu ni o bɛ ni jamana fila in kɔnɔ o gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogoya minɛ min kɔni ye Abdoulaye Diop a ye foli ni tanuli ka o kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana kuntigi ma ka sanga ni a ka bilasira ninnu bɛɛ lajɛlen ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye CEDEAO olu ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye Goodluck Jonathan a nana tile kelen kɛ an ka jamana kɔnɔ kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga dɔ de bɛ fara a janya kan wa walima dɔ tɛna fara a kan Mali kɔni ye a laɲini kɛ san 5 bɔɲɔgɔnko min ye Sumelu Bube Mega ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ don ka gɛlɛ a ma bi kosɛbɛ kɛnɛya gun kan i n'a fɔ a nɔfɛmaw ani a lafasabaw olu bɔla k'a fɔ cogoya minɛ a bɛ waati jan bɔ k'a to kaso la a sɛbɛkɔrɔ banana a ma ɲɛ min kɔ awa jamana ɲɛmaaw y'a ta k'a bila furakɛli gun kan Bamako dɔgɔtɔrɔso dɔ la o waati kelen yɛrɛ kɔnɔna la somɔgɔw fo ka taa se a lafasabaw ma olu kuma cayara sabula olu ko k'a bɛ furakɛli gun kan nka yamaruya ma di olu ma abada olu ɲɛ ka d'a kan an b'a hakili lajigin k'a fɔ o kalo tile 26 2021 tɛmɛnen Sumelu Bube Mega kɔni minɛna k'a bila kaso la ka sanga ni dunko juguya ye waati min Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na ni pankulu sanna ni a bɛ wele avion présidentiel
mun ye a masuruɲama dɔ ye fo ka taa se a ka lafasantiw ma olu y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw ye kalo 2 de fɔ kalo 2 ni Sumelu Bube Megama ta ka taa n'a ye furakɛli yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa a nin bɛ a da fɛ olu ka ala deli t'u ye a bɛ waati janbɔ kabi waati minɛ a bɛ taa furakɛli gun kan an ka jamana faaba kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la o dɔgɔtɔrɔso maaw kɔni kun ye a laɲini a ka taa furakɛ jamana kɔ kan sabula a furakɛli bɛ baara minnu ɲini o baaraw tɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mali ye ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka hakilila jigin k'a fɔ kunungo a nɔfɛmaw u bɔla ka caya ka taama ka ɲɛsin an ka jamana o kiiritigɛ bonba ma ni o ye Cour suprême ye ka laɲini kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Sumelu Bube Mega bɛ se ka di olu ma cogoya minɛ olu ka taa a bila furakɛli bolo kan hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min y'a nɔfɛmaw ye a masuruɲamaw n'a ka denbaya olu k'olu ye gafew bila minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma a ka kan a tɛmɛsira ye o fana ye gafew bɛ bila minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma olu bɛ papiyew sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ yalima tiɲɛ yɛrɛ la karisa a ka kan a ka taa furakɛ kɛnɛma wa ni o ka kan minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma ale b'a ka yamaruya di ni o ye yamaruya di gafew bɛ taa minisiriso la min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiritigɛw ma minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiritigɛw ma olu de bɛ yamaruya di a ye taa ni karisa ye a ka taa furakɛ nka fo bi i n'a fɔ a masuruɲamaw yɛrɛ bɔla k'a fɔ cogoya min na a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ olu bɛ taa ni ka segin la minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma olu kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ foyi la farafinna gun kan Burkina Faso olu ka jamana minisiri ɲɛma kura ni o ye Lasina Zerbo ye a ye i dantigɛ wasadenw ɲɛma kunungo dantigɛw kɔnɔna la Lasina Zerbo a kɛlen bɛ ka baara minnu labɛn jamana ɲɛta walew kama a ye ɲɛfɔli kɛ olu la a y'i da tun kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bɛn ye fo ka taa se lakana ma maa minnu ni olu fana ye u ka sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan olu bɛ se ka sigi k'u ka denbayaw lasɔrɔ cogoya minɛ min fana ye sigikafɔ ye burukinaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw bɛ sen kan yuruguyurugu fana olu bɛna wuli ka u jɔ ka u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min Lasina Zerbo y'a jira k'a fɔ sɔrɔsiw ka kumakan ale y'a mɛn o kumakan tɛ dɔwɛrɛ ye awa min ye kɛlɛkɛminɛ ye o ka san ka di olu ma walasa cogoya minɛ olu ni maajugu minnu bɛ kɛlɛ la olu bɛ se ka dankariw la cogo min Lasina Zerbo y'a jira k'a fɔ ale y'o kuma mɛn wa o tɛ bila dagirinda la o baaraw bɛ daminɛ tile 2 in na bɛɛ lajɛlen min ye coronavirus premier ministre kura y'a jira k'a fɔ ale bɛna vaccination hali bi ka dɔ fara a kan walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogoya minɛ min fana ye taabolo ye minnu bɛ an kisi ka bɔ bana in ma o taabolo baara bɛna kɛ o bɛɛ lajɛlen kan Mauritanie jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz n'a kun bɛ kaso la kabi juin kalo tɛmɛnen awa farigan kɔni y'a sɔrɔ o farigan sababu la a taara dɔgɔtɔrɔso la a bɛ furakɛli bolo kan dɔgɔkun tɛmɛnen opération 2 bɔɲɔgɔnko olu de kɛra ni jamanakuntigi kɔrɔ in na min ye Mohamed Ould Abdel Aziz nka kiiritigɛlamaw kɔni ye yamaruya d'a ma ni a kɛnɛyala ka bɔ nin bana in na awa a tɛ taa kaso la bilen a ka taa a ka denbaya kɔnɔ Tchad ŋara daba min n'a bɛ wele Succès Matras a bɛ waati jan bɔ a y'a laɲini jamana ɲɛmaw fɛ u ka ndolantan kɛnɛba d'ale ma u ka jamana faaba kɔnɔ walasa ale ni a ka maaw ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛw ma ale kun ma sɔn ka yamaruya di a ma ɲɛ mun kɔ taa ni ka seginw cayalen kunungo yamaruya dila Succès Matras a ye foli kɛ ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma mun ye Mohamed Idriss Déby k'ale b'a dɔn ale de y'i da don nin ko in na walasa a ka se ka kɛ ale bɛ foli d'a ma a ka hakilina ɲumanya la Succès Matras y'a jira k'a fɔ min ye Mohamed Idriss Déby ye ale b'a dɔn maajugu tɛ
nka ni maa minnu bɛ baara la sa a kuma caman o makofolenw do kɔni b'a ta ni k'a bila fili o kɔnɔna la. farajɛ jamana kan bɛ taa Kazakhstan kabi kari tɛmɛnen min kɔni ye maaw ye u bɔla ka caya k'u ka nisɔngoya yira sabula dɔ farala gazi sɔngɔ kan fo ka taa se esansi fana ma. o nisɔngoya taamaw a tun bɛna yɛlɛma ka kɛ tiɲɛni ye jamana kɔnɔ sabula kunna sini min ye nin maa kofɔlenw ye u taara hali pankulujigi kɛnɛ ka o minɛ u ka jamana faaba kɔnɔ min kɛra sababu ye ka pankuluw ka taa ni ka segin k'a sumaya kosɛbɛ. min ye u ka jamana ɲɛmaa ye Kasim Jomart Tokayev kunungo a bɔra ka laseli kɛ u ka jamana jabarani na, laseli min n'a ye bɛɛ lajɛlen jatigɛ. laseli in tɛ dɔwɛrɛ ye jamanakuntigi y'a jira lakana tigilamaaw la maa o maa n'u kɔni y'a ye k'a fɔ k'a bɛ ka nisɔngoya taama de boloda u ka mugu ci a la, ale de ye yamaruya di. sabula cɛnnikɛla maa o maa ni maa jugu don kan'a fɔ i bɛ sigi ka kuma kɛ n'o ye n'i y'o ye yɔrɔ minɛ awa mugu ni kisɛ o de bɛ o ta ɲɛfɔ. u ka jamana ɲɛmaa tilala ka foli di Rusi jamana ma ka sanga ni a ka dɛmɛ ye. Rusi ye sɔrɔdasi 3,000 bɔjɔngo k'o bila ka taa Kazakhstan walasa dɛmɛ bɛ se ka taa don min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kazakhstan o lakana tigilamaaw ye. farafina ndolanciba n'a bɛ wele CAN 2022 n'a bɛ tan Cameroun jamana kan ni ala ma fɛn wɛrɛ kɛ a bɛ daminɛ sini. match d'ouverture mun bɛ ndolanta yɛrɛ koloba kari o de ye Cameroun ani Burkina Faso. min ye an ka jamana ndolanta cilaw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu u sera Cameroun o dugukolo kan. maliden minnu bɛ Cameroun olu ye u bisimila nisɔndiya ni bonya ani karama o kɔnɔna la. o hukumu kelen kɔnɔna la min ye Orange Mali ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ye donbolo kɛ 1,100,000 a ye o di ndolantanaw ma. 1,12,000 a y'o di min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ndolantanaw olu ka kunnafoni dilaw ma min bɛ wele HISM. 1,10,000 a y'o di Union nationale des supporters des Aigles ma ni o ye an ka ballontannaw olu ka supporteriw ye. lamalikɛjɛkulu nin de kɛla aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye bi sɔgɔmada in na. foli bɛ aw ye dan tɛ foli min na k'an bɛɛ an b'o da aw ye waati nataw kɔnɔna la. tile hɛrɛ bɛ ala bolo yarabi Alahu taala k'a di anw ani aw bɛɛ lajɛlen ma.